diɲɛ kɛlɛ siɲɛ fɔlɔ daminɛ. Tariku la, diɲɛ kɛlɛ fɔlɔ kɛra kɛlɛ ye min ma diɲɛ jamana si to. A daminɛna 1914 san uti kalo la ka kuncɛ ni bolonɔbila ye bɛnkan sɛbɛnna 1914 san nɔwanburu kalo tile 11 Ritonde kɔnɔ. Mun tun bɛ Europe kɔnɔ sani diɲɛ kɛlɛ siɲɛ fɔlɔ ka daminɛ. San 1919 ban waati la, Europe jamanaw tun b'a fɛ ka dɔ fara u ka mara dugukolow kan. U tun bɛ fara ɲɔgɔn kan walasa k'u tanga ɲɔgɔn tɔɔrɔ ma. Faransi, Irisila ani Angleterre tun ye diɲɛ fanga fɔlɔw ye. U ka jɛkulu tɔgɔ tun ye ko Sabanibɛn, la Triple Entente. U fanga tun ka bon kosɛbɛ. Allemagne, Italie ani Autriche-Hongrie tun bɛ wele ko Sabanijɛ, la Triple Alliance. Munna kɛlɛ da donna? A 1914 san juin kalo tile 28, François Ferdinand, Autriche-Hongrie masafangaba cɛntaden fagara Sarajevo kɔnɔ, Bosnie-Herzégovine jamana kɔnɔ. A fɔra o waleya ma ko Sarajevo binkani. O waleya ye furukufuruku don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kow la. Autriche-Hongrie ye kɛlɛ bi Serbie kan 1914 san kalo tile 28. Allemagne tun b'a ta fan, Angleterre, Faransi ani Irisila fana tun b'u ta fan. Olu sen donna diɲɛ kɛlɛ siɲɛ fɔlɔ la 1914 san uti kalo daminɛw la jɛɲɔgɔnya bolo ma. Dancɛko kɛlɛ. Faransi tun b'a fɛ ka Alsace ni Lorraine fara a yɛrɛ kan tugun yɔrɔ minnu tun minɛna a la 1871 san. Autriche-Hongrie jamana ni Irisila jamana tun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ, o sababu kɛ u bɛɛ tun b'a fɛ ka Mongoli jamanadenw fara u ka maradenw kan. Sɔrɔko kɛlɛ. Izini tun bɛ jamana minnu na i n'a fɔ Faransi, Angleterre ani Allemagne. Olu ka kɛlɛ wulikun tun ye ka se sɔrɔ walasa u na sugu kuraw sɔrɔ kɛlɛ bannen kɔfɛ. Diɲɛ kɛlɛ siɲɛ fɔlɔ daminɛna nin cogo in de la. Aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ